Efra Music. Yesu yo i tɔgɔ ka di, Yesu yo dan t'i la. Yesu yo i tɔgɔ ka di, Yesu yo dan t'i la. Masiya yo i tɔgɔ ka di, ne ma da ɲɛ la. Masiya yo i tɔgɔ duman ne ye, ne ma da ɲɛ i la. Ne ma da ɲɛ i la. Yesu yo, Yesu ne bɛ de ma o. Fatɔw kɛnɛyaba, ne bɛ de ma. Yesu yo i tɔgɔ duman ne ye, ne ma da ɲɛ i la. Oh oh oh. Yesu tɔgɔ mana fɔ, banabaatɔw bɛ kɛnɛya. Yesu tɔgɔ mana wele, jinɛtɔw bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Yesu tɔgɔ mana fɔ, subaw bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Ah, i tɔgɔ ka di, Yesu dan t'i la. Masiya yo, Masiya dan t'i la. Yesu yo, oh, ah, ne bɛ de ma. Ne balima, an bɛ uti kalo la. Yesu tɔgɔ ye ne ani e lakana. Yesu tɔgɔ ye ne ani e mara. Fanga ani barika bɛ a tɔgɔ la. Krista Yesu, ne b'i fo bi ka barika da i ye. I tɔgɔ ye hɔrɔnyali di ne ma. I tɔgɔ ye ne tila ka ne hɔrɔnya. Wa ne ka ɲɛnamaya sinsinnen don o hɔrɔnyali kan. A barika ye Matigi. A barika ye nin utikalo kosɔn. A barika ye ka marali kosɔn. A barika ye ka lakanali kosɔn. A barika don ko don jigiya kosɔn. Krista ne Matigi, i tɔgɔ ye sebaya tɔgɔ ye. I tɔgɔ ye fanga tɔgɔ ye. I tɔgɔ ye barika tɔgɔ ye. Foyi tɛ se ka jɔ e tɔgɔ ɲɛ. Bana tɛ se ka jɔ a ɲɛ. Nijugu tɛ se ka jɔ a ɲɛ. Subagaw tɛ se ka jɔ a ɲɛ. Mɔgɔ jugu tɛ se ka jɔ a ɲɛ. Yesu, a barika i ye bi. Yesu yo e tɔgɔ mana fɔ, subaw bɛ yɛrɛ yɛrɛ. E tɔgɔ mana wele, jinɛtɔw bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Fanga de b'i tɔgɔ la o. Yesu yo i tɔgɔ duman ne ye, ne ma da ɲɛ i la. Ne ma da ɲɛ i la. Ne balima, ne b'a fɔ i ye bi ko i jigi tun tigɛla i ka ko minnu na, i mɛnna ka Matigi deli ko minnu na n'a ma ɲɛnabɔ, fo i jigi tun t'a kan tuguni. Matigi tɔgɔ wele ni danaya ye. Matigi bɛ jigiw de tugu. Nin kɛra don dɔ la, Pierre ni Yohana dontɔ Alabatoso kɔnɔ. Kitabu y'a fɔ ko namarakɛ dɔ tun sigilen bɛ Alabatoso da la. O tun b'a sigi ye kɔrɔlen walasa mɔgɔw ka saraka di a ma. A ɲɛ dara Yohana kan tuma min na ani Pierre, a y'i tɛgɛ jɔ. Pierre y'a fɔ a ye ko sanu tɛ ne bolo, wari tɛ ne bolo, nka min bɛ ne bolo o filɛ nin ye. Yesu Nazaratika tɔgɔ la, wuli ka taama. O fɔlen tuma min na, namarakɛ wulila ka taama. Haleluya. A dɔ la namarakɛ in tun jigi tun tɛ taama ka tuguni a ka ɲɛnamaya la. A jigi tun tigɛla a ka ɲɛnamaya kɔnɔ taamako la. Nka Yesu tɔgɔ y'a lataama. E min ji tigɛla K'a fɔ ko i ye Ala deli ka dɛsɛ, i ka deliw tɛ ka jaabi. Bi nin kalo kɔnɔ, Matigi na i jaabi. Matigi deli ni danaya ye, a na i ka deliw jaabi, a na jigiya kura di i ma tun. Aleluya. Yesu yo, i tɔgɔ ka di. Yesu yo, dan t'i la. Matigi yo, i tɔgɔ duman ne ye, ne ma dan ye. N'i bɛ tɔɔrɔ jugu la, i ka nin tɔgɔ fɔ. N'i bɛ fatanya la, i ka nin tɔgɔ wele. Yesu tɔgɔ bɛ fantanya ban. Yesu tɔgɔ bɛ tɔɔrɔ jugu ban. Ah. N'i bɛ ɲɛna sisi la, i ka nin tɔgɔ fɔ. A fɔ, a fɔ, a fɔ. Yesu tɔgɔ bɛ jigiya kura di i ma. Ne b'a f'i ye ko k'an bɛn kalo wɛrɛ. I banba, i ja gɛlɛya, i kana salaya, i kana i tɛgɛ jigi, i kana salaya delili la, i kana salaya egilisi taga la, i kana salaya jagabɔ la, i kana salaya Matigi nɔfɛ taama na. Don dɔ bɛ nalen, ɲagali don don, nisɔndiya don don, kunkɔrɔta don don, sewa don don. I kana salaya bi, i jija danaya la. Yesu ko ne bɛna danaya sɔrɔ dugukolo kan wa? Ni ɲininkali kɛra, nka caman tɛ ka miiri ni ɲininkali la bi, ka sababu kɛ mun ye? Diɲɛ negew, diɲɛ gɛlɛyaw. Nka Yesu y'a fɔ ko ale bɛ to an fɛ don o don. I ja gɛlɛya. I tun bɛ cogo min na fɔlɔ danaya la, a daminɛ na, i miiri o la, miiri i ka kanuya fɔlɔ la. Matigi ka to i fɛ Yesu Kirista tɔgɔ la. Nin kalo ye hɛrɛ kalo ye, duba kalo don, ɲɛtaga kalo don, jigiya kura kalo don. I jigi kana tigɛ. Namarakɛ taamana, a mɛnna ka sɔrɔ a ma tagama, nka a taamana Yesu tɔgɔ la. Nɔrɔ ka da Matigi tɔgɔ kan. Yesu yo.